الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أي ميكرو ناجيكان ولا أكلنا هلال على قولا هرداما على مشو هرداما سولو تيمي كون ما على قدام هر على كان نوعين على كان نمو نوعين على كبركة دوانا كبركة دوان فكول أولا أمي سورة القيامة كبسمولو كلتان دورنام القيامة كفو سورة ولا ني على سوناما amena tafsiri damne kiyama lila bile 25 mars 2024 akulu kazige mana kenye unome alaka tafsiri baraji dama ka qur'ana baraka duana mo munu me go yoro jawna kana passe munu me go takama mi meke ya rabbi alaka hera dama nam أعوذ بالله أقوامي تغيني الله تعالى في من الشيطان كبو شيطان تورما الرجيم شيطان من غفر لك رفيني سورة القيامة نيه القيامة كفو سورة مكية ألفنا مغنغي آياتها أهايا جديدة 40 آية بنانين بسم الله أقوامنا كلندم نني الله تعالى تغبر كماي الرحمن جهن اللوبولين تجي الله تعالى الرحيم لا رأينا كرنجرين تجيدو لا أقسم أقول من كلي بيوم القيامة لهر جودونا قيامة دي جودونا ما نايجب فولا عيدة لا نايجب لا ينكرفو عيدة أقسم من كلي ما فوتقول لك لا عيدة أقسم من كلي بيوم القيامة لهر جودونا والما نايجب سينغ فوت لا أقسم بيوم القيامة لا يزايد دروي ولا كروير تفعل بافضل من كلي يوم القيامة لا على كمال ولا على كوسا كبا كلي يوم القيامة دون نعم ولا أقسم أكو أقسم من كلي تغني بالنفس نينا اللوامتي مية جلاكلي دوني ni miye jalakili dunge min kalqunina wejme ni abayere jalaki lara jodu ay ko minye abayere jalaki aramade re ni abafo ni ne tunya don al ne tunya gani mandala Allahu akbar ya laitani qaddamtu li hayati ni mu ya do ali mu nga kodo bla nga nyene ma nye nga lara purge nga nyene ma kofe ngo soro ode yere jalaki kuma dola aba yere jalaki kwalin tunga do fara nga manga wa sura gaina yere ko aba fo lawama koro do yi ali jena yere ibe dugukolo ka imana shido soro yere bi yere jalaki ko chamana Allahu akbar iba fo na fara ne chokoroba baligu mɔgɔw bɛ sun na ni sunkalo in na ne tɛ ka sun i yɛrɛ n'o o conscience nani i yɛrɛ la donc o ye hɛrɛ dɔ de i yɛrɛ ma i yɛrɛ bɛ miiri ko layi hali ne ka sun n'a fɔra nin ye ne san 30 ye san 25 san 40 ne filanw ne dɔgɔnin jugujugu dɔw bɛ ka sun i bɛ se k'i yɛrɛ jalaki ten walima ne ye denmisɛnnin fitinin dɔ ye sun na san 7 san 8 san 10 o bɛ sun na e san 20 ye 30 ye e ma sun donc i b'i yɛrɛ jalakili min b'o la o bɛ wele ko ni jalakilikɛla ni yɛrɛ sɔnna k'a yɛrɛ jalaki walima ka a farikolo jalaki k'a yira ni mana to k'o yira nin ko in tɛ bɛn ne man ka sɔn nin ma o ye kunnadiya ba de sabu i yɛrɛ ma n'i yɛrɛ jalaki
k'a fɔ ne ni nin tagali man kan ne ni nin yɔrɔ yeli man kan yɔrɔ hali diinɛ ko yɛrɛ tɛ n'i si sera yɔrɔ dɔ ma i yɛrɛ tɛ sɔn ko dɔw ma yɔrɔ e musokɔrɔba i tɛna taa gɛɲɛ kɔni si wala i tɛna taa ayiwa baara sa fɛnɛ kɛ fo k'i sa bon i yɛrɛ jalaki n'i yɛrɛ y'o la i yɛrɛ bɛ nin tɛ ne ka kɛta ye tuguni an kɔrɔbayara nin ma dɛ ne ni boîte tuguni o t'anw ta yɔrɔ ye dɛ donc n'i yɛrɛ sɔnna ka kɛ yɛrɛ jalakikɛla ye a bɛ fɔ o de ma an-nafsu al-lawwama naam a ko ayahasabu al-insanu hadamaden b'a bisigi wa walima hadamaden kafiri b'a jate wa allan najma izamahu k'a fɔ ko anw ala tɛna ale kolo fara ɲɔgɔn kan wa bala tiɲɛ don dɛ walayi n b'a fara ɲɔgɔn kan kadirina o se bɛ ni ala ye a kolo tɛ dɛ b'u fara ɲɔgɔn kan fasaw fara ɲɔgɔn kan a yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen ni o taara yɔrɔ yɔrɔ la k'o bɛɛ lasegin a segin cogo kelen na farikolo kelen min tun b'i la diɲɛ na yan ni tumuw y'a dun tumuw ye min dun bɛɛ b'i ta fɔɔnɔ u y'a dun cogo min na u b'a lasegin o lasegin cogo la k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a se bɛ ni ala ye qadirina a se b'anw ye ala an nusawiya banana o ala a tɛgɛ denkɔniw k'a bɛɛ dalakɛɲɛ a dalakɛɲɛ cogo la o kɔrɔ ye hali empreinte min b'i la dɛ n b'a bɛɛ bila a nɔ la banana munna ala m'a fɔ yan ko farikolo a ye bananu de ta tɛgɛ denkɔniw de ta a bila silamɛya ye tiɲɛ ye o de la ne y'a f'i ye n ko scientifique b'u ta sɔrɔ a kɔnɔ géographie dɔnnaw b'u ta sɔrɔ a kɔnɔ docteur professeur b'u ta sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ bon nin ye science mɔgɔ minnu bɛ empreinte ko la nin y'olu ta yɔrɔ ye sa nin ye américain dama min don silamɛya la ka faransɛ ni rusi minnu don a la hakɛ t'a la parce que olu y'a ye de ko cogo di kuranɛ bɛ nin fɔ ko tɛgɛ denkɔni ko o bɛɛ bɛ na dalakɛɲɛ a dalakɛɲɛ cogo la k'o se bɛ ni ala ye bon ni dun y'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ empreinte ko kalama nin wagati y'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ a mɔgɔ kelen tɛ dugukolo kan min b'a dɔn ko empreinte y'a dama fɛn wɛrɛ ye bon bibi na diɲɛ baaraba bɛ ka kɛ ni empreinte i b'a sɔrɔ aéroport la i bɛ tɛmɛ ko kelen min kɛ aéroport bɛɛ u b'a bɛɛ synchroniser ɲɔgɔn na i empreinte kelen n'i y'a da Europe par exemple ni empreinte da aéroport kelen na aéroport tɔ bɛɛ b'o enregistrer k'o bila i tɛgɛ denkɔni wa a t'a jɛ dɛ n'i ye nin da nin y'a dama empreinte nin fana y'a dama empreinte nin fana y'a dama empreinte hali n'a ye fila ni fila y'a tɛ kɛ empreinte kelen fila ni fila yɛrɛ tɛ dɛ e yɛrɛ kelen i tɛgɛ denkɔni 5 ka taa se 10 ma nin bɛɛ n'a dama empreinte don wa kaba ala ye diɲɛ da mɔgɔ ni mɔgɔ ta ma kɛ kelen ye k'a daminɛ an fa Adama la k'a bila bi la maa ni maa ta ma kɛ kelen ye e bɛ ka kuma in faamu a bila Chinois n'u ka caya Hindu n'u ka caya farafinna n'a ka caya Europe Asie Amérique nin bɛɛ n'a empreinte don ni maa ye maa miliyari 6 de ye dugukolo kan maa miliyari 6 in bɛɛ n'a ka empreinte si ta ni si ta tɛ kelen ye wa tɛgɛ denkɔni tan si ta ni si ta tɛ kelen ye kabini ala ye diɲɛ da Adama a bɛ taa diɲɛ wuli maa ni maa empreinte tɛ kelen ye o de la tubabuw nana empreinte in ta ka baara kɛ n'a ye hadamaden o hadamaden i ni empreinte don hali u bɛ ka carte biométrique minnu bɔ u bɛ empreinte de ta wa n'u y'a ta ka ban k'a don a banna dɛ n'i taara k'i bɛ taa papier namara n'i tɛgɛ da dɔrɔn a b'i ka données bɛɛ labɔ yɔrɔ fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ papier dilan 2 3 n'u bɛ taa tubabu jamanaw la u b'a namara o ma nɔgɔn tugun dɛ parce que empreinte de bɛ yen sisan cartes bɛ dilan n'o de ye u bɛ passeport dilan n'a ye papier bɛ dilan n'a ye wa n'i taara hali visa ta yɔrɔ la ambassade fɛn fɛn na i b'i bolo denkɔniw de da u bɛ empreinte ta wa kuranɛ m'a fɔ yan ka kafiriw k'o de ko o tuma na ko mɔgɔw y'a bisigi ko ala an kolo tɛ fara ɲɔgɔn kan ala ko kolo tɛ dɛ
normalement ni jaabi ku ye kolo tɛ dɛ maaw farikolo bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mais a ma farikolo yɔrɔ si fɔ a nana kuma tɛgɛ denkɔni de kan k'ale tɛgɛ denkɔniw empreinte min b'i la dɛ i empreinte min n'i tun bɛ balo diɲɛ kɔnɔ m'o empreinte kelen bila i la bon ni empreinte kun taara a tɔgɔ ma yan k'a ta tɔgɔ jɛ ma yan u kun t'a faamu mais empreinte bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn bananu tɛgɛ denkɔniw a ko n bɛ tɛgɛ denkɔni ninnu bɛɛ dala kɛɲɛ a tun bɛ cogo kɔrɔ min na k'a bila ten mais munna a m'a fɔ ko n bɛ farikolo bɛɛ fara ɲɔgɔn kan munna a m'a fɔ n bɛ ɲɛda bɛɛ fara ɲɔgɔn kan munna a m'a fɔ n bɛna golo bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mais a ko de ko banana tɛgɛ denkɔniw empreintew bɛɛ bɛ segin a segin cogo kɔrɔ la ni ne ye kuranɛ o de la ni fa b'i la n'i tɛ ko dɔn na kuranɛ kala fa bɛ furakɛ ɔ n'i bɛ fɛ ka to fa kɔnɔ i b'a kala ka sɔrɔ ka molobaliya kan de fɔ mais i kɔni i tɛ se ka kuranɛ haya kelen sɔsɔ i tɛ se ka wuli o fanga t'i la ko dɔn t'i la dɔnniya t'i la o de la kira ala y'a fɔ a ye k'a fɔ adamadenw ye la in ijtama'atil jinnu wal insu ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi misli walau kana ba'duhum li ba'din zahira a fɔ jinɛw ye k'a fɔ adamadenw ye n'u fara ɲɔgɔn kan k'u fanga bɛɛ di ɲɔgɔn ma k'u bɛ na ni kuranɛ ɲɔgɔn ye ala k'u tɛ se hali ni dɔ ye dɔ dɛmɛ u tɛ se hali ni américains farala irisiw kan hali ni chinois farala japonais kan hali n'olu farala arabuw kan hali ni farafinw y'olu dɛmɛ an tɛ se ka na ni kuranɛ ɲɔgɔn ye hali sura kelen ala ko an tɛ se wa an tɛ se sabu nin dɔnniya ninnu kuranɛ ye nin cari san 1000 ani kɔ o y'a sɔrɔ tubabuw ma siyansi baaraw daminɛ fɔlɔ na بل يريد الإنسان a ko i k'a dɔn adamaden yɛrɛ b'a laɲini de ليفجر أمامه yaasa ka a yɛrɛ ka avenir ci parce que nin kɔrɔ ye u b'a fɔ ko adamaden ma ŋaniya ko ka lahara nkalontigiya la a bɛ se ka o kɔrɔ bɛ se ka fɔ bal yuridul insan liyafjura amamahu a bɛ se ka ko kɔrɔ ye ko o bila adamaden b'a ɲini kafiri b'a ɲini ka lahara nkalontigiya kuma bɛɛ mais a kɔrɔ min n'o o bɛ se ka sabati hakili la o de u b'a ɲini adamadenw b'a ɲini liyafjura amamahu k'a yɛrɛ ka avenir tiɲɛ avenir tiɲɛni ye mun ye ni kafiriya kanw ye ala ma fitiri waleya kanw ala tɛ yen dɛ i bɛ ala ko nangari i bɛ kira nangari ka sɔrɔ kira bɛ ka min fɔ a dɔnniya a tiɲɛ bɛ kɛnɛ ka i ɲɛkɔrɔ donc o sɔsɔli alikiyama ko sɔsɔli ani manamanakan fɔ o y'i yɛrɛ k'i yɛrɛ ka avenir bɛ tiɲɛ yasalu a ko adamaden kafiri bɛ ɲininkali kɛ أيان يوم القيامة ne ko lahara ko yɛrɛ dɔgɔ bɛ jɔ kuma jumɛn na ko kuma jumɛn na a b'o fɔ ni mekɛru bɔ ye quoi ne ko mamadu i ka ko in yɛrɛ dɔgɔ bɛ jɔ kan lahara ko in bɛ kɛ kuma jumɛn de la i t'o fɔ an ye wa wagati jumɛn yɛrɛ de don n'a dɔgɔ bɛ jɔ na فإذا برق البصر ala ko a f'u ye sa kumana min na n'u ɲɛw turuna k'u ɲɛw yilayila naam وخسف القمر o kuma na tumana min na ni kalo dibira ka taa n'a yele وجمع الشمس والقمر kuma min na ni kalo ni tile farala ɲɔgɔn kan يقول الإنسان a ko o wagati la adamaden b'a fɔ sa yawma idin o don na أين المفر ko boli yɔrɔ bɛ min an bɛ taa min kɛla كلا لا وزر o kuma na kɛla o cogoya tɛ dɛ walima na'am la wazara o don na a ti daga yɔrɔ dɔ sɔrɔ a yɛrɛ la yomal kiyamati ko mana se u ti daga yɔrɔ dɔ sɔrɔ k'u bɛ t'u dogo yɔrɔ la k'u yɛrɛ kɔlɔsi yɔrɔ t'u bolo naam إلى ربك ila rabbika yomal kiyamati don sa u bɛ segin يومئذ مستقر bɛɛ bɛ segin sabati yɔrɔ o ye ala de ta ye kiyama don naam ينبأ الإنسان
okuma aramademe kunafoni يومئذ odona بما قدم ay min ke kako وأخر ani min la sumayara bima qaddama wa akhara okoroye aka bara folo na aka bara labo abe kibaru ya bela ay minge aka nyenema damne fa laba wakati ala bina nyinga bela wa kala ka kunafuni abela naam بل الإنسان ako ngasa ikado aramade resa على نفسه basiratu ako aramade re shiriya yere kaw laharadu bolo ba ta fo ala nyeninta ni yoro ine awke magara nina bolo yere de wofo ne magara nina wal nafulu nyata wal musu bolo magara la bolo yere de wofo otmana bolo yere de ba la kali nyini shuye ni yoro ina sere de ba fo ko ntara donga yoro la ala soso yoro la ni singala flay ni avion ta fu dugu ni dugu ka tama ni senye kata e ala kuta kono bara ba fo ko haramu mene kono ane ubo lakali sadiri ifam be de ba ta lakali dabe mine wote kuma nam ولو ألقى بعاذره aha ako woko ni obekere anni ka lujura le fo ka fo ko akora madema fo ala sabali bo nyake ka danne ka ne do ko umati nam لا تحرك به لسانك ako muhammadu ni be qur'ane kala kana fo ibe ine yelema na ye tiliyala nam لتعجل به koro e ka fo doro amana fe jibrila mana fe yoro na doro ibe singa fo yoro bele kiba fo jibrila no fe na kana fo iba keti lita'jala bihi yasa ka tiliya nayi nam إن علينا جمعه akotoma kana presse na foli afarali nyogonga ka sabati e dusukuna obene ala de bulu ni mi fori doro ibo durushi kana sikai qur'ana aya mi mana fiyo o yo durujile ite nyina ko tuguni sanu quriuka fala tansa nam وقرآنه ako ma afarali nyogonga ana kalanisa فإذا قرأناه obene ala de ka awoga na kalane yi ka afara nyogonga e dusukuna obene ala bulu na faide qara'na na aunya kalaye ni jibrila be ka qur'ane kalaye فاتبع قرآنه e ka tugudoro akalanga ngo na ya kalaye tukalanga ngodoro ikala mekanyi ثم إن علينا بيانه o mana segi ka do alaina bayanahu awala walali uba on ala bulu parce que ki ne wala nai mo fene sabati kana sira naam kella o mana بل تحبون العاجلة ako ika do wallahi aramadu yuhibbuna al-ajilata we jien telima inefe awake jien ko telima nu wakati mi manja san kunguruni ko aramadu mbode fe wakati surumani ko mbode fe o de kaduye telimani ne kaduye naam وتذرون الآخرة wa mɔgɔw telimani de ka d'u ye n'o ye diɲɛ u b'o de fɛ ka tɛmɛ lahara kan u bɛ lahara to yen a ko o don sa ɲɛdaw bɛ yen kiyama jɔ don n'a dira to ɲɛda minnu cɛ ka ɲi n'u bɛ biri ye ila rabbiha olu ɲɛdaw sa u ka t'u mama olu ye makɔnɔlikɛla ye naziratun yantaziruna amra Allah niso jale domo do kibara kurabe aljina kono wal malahara jodo yere ubika ala makono ala bina nema men kuri ubika ala makono la men naziratun ya do ba ko kube ala de ye kwa comme qur'ana ya sabati lan tarani ala ya fo musa itnani o ye dina famiyalu ye an alu beti sira kan ala yeli ko kuma te diɲɛ ni lahara bɛɛ
bon mais ahlu sunna fi luba ira ka fo ko lahara ko bebe ala ni ka aljina degere batu mi yidu ko do ba yi ba fo clé kalo dulu beba yi ka yi chugo lu ka fola ma on c'est pas l'appel à on aye na nya aljina soro gaba ko on woni ala ولا أمان إلى ربيا يا البيت يقرأ من فولا نازراتون أمم ما كانوا ليدك لا هرا جودو نازراتون أميك على ما كانوا نمسك أجنّا نعندو على جنة كانوا نازراتون أمام ما كانوا أبين عندو على جنة كانوا نازراتون يدوني على جنة كانوا دومو دو على يبوني سوربريز يكراي كادي أوم نعم أقول من لا جودو سنيداوبي يوم إذن باسرة ulu nyeda shishilendo ibomo ofene bulu lara jodo unyeu shishimbe nam tazunnu nam أن يفعل بها فاقرة ala o dangani alendo sa unyeda shishilendo nun dangani alendo ka fo ala bina kokari balawu jigu ka o de fakiratu kokari balawu min mina jigu ka la jabala abinu kokari udo jana mako ko uya danganiya unyeda shishilendo parce que wado mi munyo ulu koni jole lahara unyeda shishile ulu ya danganiya an yufal labia faqiratun ka ko kokari balawu mina jigu luka naam كلا ulasa إذا بلغت التراقي ako mamina nini siraka bono flinima وقيل waqila alforo lasa من راق ala alfoko jonni bi se klishi duma na klishi duma tigi araki saloli kelay ani klishi tigi di araki abeke furakali kelay o mana jonni ne ka furaka di ni klishi duma mo da balmo de be wuli ku chesiri sisa ni sa kuma manana ni banabakato dikuna fonni sera gono flenima wakati ka gelengoju wakati muso ba fo an ata nyanyini dew ma fo an ata nyanyini bebi tika yorola docteur murdo fe ko ka fle do repta dumba do fe ko ka laje do ba fo mishi saraka do ba fo saga saraka do ba fo ba saraka do ba fo ni bananga gele karsade nodu an do ba da do ani munu tume bara la de aka adujen o de ya bara bebi tafo abe fo ka na ibu iba soro o de ya dabali almami ngan na ibu o de ba place no fi bebi tafo abe fo ko abe jagola aka bitigi ni minga bitigi su no nyogona o de ya dabali parce que de fait que abe marché soro noy o ya dabali tange na le be o te garzige soro o de ya bara beta be fo wakila war raki ala ko ko kabi fo ko joni nga klishi kadi Algérie on ga klishi kadi ay tana uluga dokotoro solo ulu forle Allahu akbar e doba fo Tunisie de kadi ni nyona bana ko me dola o tara Tunisie e doba fo ko non akana ta deja warbo ko ay tana France walma Amerique abibe chegata yi ibe ta Israël sore yeni isa yoro ere Allahu akbar ikana sai ni ibe tai wa ibe sai kila marra ki uten nafanye ni alaka wakati sira ize balakati taraki asira gono flema alaka wakati sira kaba fura bebe nyinisa wa wari bebe ko dokotoro so bebe ke projet Gabriel Touré clinique aywa furatigu fe burusu ko nawla ibi cheka tani bela ka klaki cheka sigana su walma ishu be klaka saluka Allah akbar ko wazanna anna al-firaq nam said wazanna ako au be furanyini na wazanna mimina sa oya danganiyo annahu al-firaq ka fo ni ko imbani yi ale ni jebe na nyogo fara ale na abina au bebna fara o ba sura nyabi ka kalangala aba musulaje ebiki resene ebe furanyini ni lawa aba adogonu naje ka ko ka laje ako ne awni balma men ko imbana kaba adat se ka kuma tuguni yere me
wallahi obasura ay danganiya ye kaba bado koko imbana wazonna anna ul firaku ninte bisigere aya danganiya be koko imbana alena muso bena fara alena do muna fara Allahu akbar wabla betene mo bi hinem ne wakati kuruni meni yere hinem ne wakati jam o de dangadila ne ma fi o do sato abeka ka mo laje aya amuso ye o be kashila ababe kashila fabe kashila dew me kashila abo muso ma kibi kashimu muso go me kashi konche ene sarasiza muso o fo ko ne sarasiza mina filialisi mo bunu yoro ma jeyana ko be filiala abina fo dingere igana ninkede ne sarasiza ne mo be ngatulu la jomo sa jome na so modne ma muso ni be fo ki ke kashika ay dium fena la je kawta yum dium ko ne saraw me ke yatima an to ko de bi yele ma ko yatime dium joni mina selma finisa ni sagasan sira la yala jome la yasa Allahu akbar afana ba ago aw kashigu yo mulugo ko aw mena dentaya jon ne bila tanaw yo dokotoro sula joni mina hinaw na kom ebe hinaw na chugo mina aw mena dentaya ako ka be chienfo na mimene nyaw ka jugu na ubeta sabu nebna ta dugutala bashi muguteki ku dugutaka mina Allahu akbar sirafana tata nebe kata dugutala dugutaka mi ngagele kele na dalidu Allahu akbar bogo de bina shuru neka aw makashi ulare ako nefle yoro mina soni siza azraila de bina tuneka hazimul lazati muyatimul banina wal banati wa mufarriqul jamaati wa mukharribul buyuti wad duri Allahu akbar ako ne dale no soni sisa ni mina meleke bina tuneka dango buruja ba bina tunga cheni muso faraba bina tunga bangiba na den faraba bina tunga mi kaburu don fa chewni muso la bina tuneka dubaw datugumba bina tuneka gerembaw ci baga bina tuneka generation foshi baga doni o bina tuneka fulangenu foshi baga bogotigi nu faga baga bina tuneka yalima nebno kumbe choko jumena yalima sejme mene nebna tajwa ala nyekoro meleke fulabna ne nyininga kaburu kono munkiri wanna kiru manna nere hinaka bona awye aw kashira na awye de aw makashine Allahu akbar harama do men yana fin kashi ube hina kashi pour un petit moment wati kumuruni wallahi able wallahi ni harama de ngakiru ni ka kiru ibe hini yerela ni ka kiru ibe makari yerela ni ka kiru ibe ka shini nyasigi ni ka kiru ibe yere bokola mo bana ti do komina woni saro biti do alali place fo etila etana morku la ibe sasansa morku ko de benyi ika soko kuma bana anni so bakele bi bolo ala ni te naluma ere ka na do ko tiente sa Allahu akbar sisa ibe sasansa ya sisa ala kana cheje bebe sa me doga sa sansa wallahi ibe tasaki labo sisa Allahu akbar ala te fo kaitana ya kasu no abe fo de kaitana ya morkula shubonina kati ikalfa debuga nunu orere nyani wakati che dugube je shukolo ta duiga kuiga soko kuma bana shukola de bena madola no kara manyene ma odo no make manyene ma o fene be kla ka boni ye ki lebu wartiki bakar sa ngone de aku ne de muso nko nya ma aga fini be kara bana kota Allahu akbar wallahi u boko kuni tunya ye aka saya ina Allah la be tiena Allahu akbar abigo jana ma kono de redo ni shukola kara kuma la kalle o refene bi ti to tien ki to la kari
wa ere bolo chocolat e joyeni les milliardaires e chocolat e joy fantange min se ka temali ka dala ni sara i balman te so be sirigne Allahu akbar ambe be sira lu ba ko non ko antere uta gardien do ñini yoro do la walma nu wiye quartier fantam ba yoro en général wul le be chocolat wol le ta kaburu se fenege warbe ta diu be kaburu se i shube ko do de fe Allahu akbar obe musokoroba mbe ne re kunto jate ke groupe ne bay e sanunduna bay na politiki bay groupe ne bay ite musokoroba ni min jate quartier ko re wal ma ite fanta muso min jate o de na ti ko ibe waraka ki daw de nyofora bi ko ki kasoka kasane duila ki datu akira ko ko ni wakati nunu nga jugu nga ko mi nga jugu na be ko aramade kungolo datu to kungolo datu to ko aramade me makarikam mi fo wallahi nanya me an doti dumini ngetugu an doti jimi tuguni Allahu akbar nanya me an kulula ube makarito kam mi fo akobagaye hine na ka makari nanya ni kam kungolo datu iki jonga muso ni ndew laje ko laban kesa makari hine ukobaga makari hine anyeti la akulotila ale nyabe mina we nganga barake doro wa ala yarati shuaki me wa ala te shuaki e ka wala halayi mone mi mela ma ala ti shu ale ka bo kalama obe ede maisabu ede do amma ko zarni wa man khalaqtu wahida ntwe ani yemi kilenda wal man kile minda atene sa ini minga kai flore la la wakati la yiwelela ko na alama wakati la yiwelela ko ala ka dine la me iko ngayoro ka ja iko tante ngulo iko awnye fonctionnaire de on teni tension wajulu la me qur'ane ko tafsir ko nunu ulu tanta ngulo on commerçant de on ni mangaw ali ka la me anga telephone ngono ali ka la me anga so kono tele ula atanta ngulo atame munu ngolo luka ke ulu de jonfurula du an jonfurula yo be fo o kasange mi do to filila ni o yi jonfurula o ti jonfurula Allahu akbar kasange ambe jonfurula wartigi jonfurula du fama jonfurula che ke kuyasa Allahu akbar femi duna president na femi duna ministre la femi duna sangatigu la na politiku la to che ki Olay jija ablay idale climatiser ko ika miri kaburu fintenina Allahu akbar yele menele ika miri kaburu dibila ika miri idale ikerekele linga biriki dadale ika bogo shurule ika bogo noni nin kofe ka wobe datu ka kila ka bogo wara shuri ika abla miri o dona de ni bogo girima mi yere be deika ko ni la jaba danuma ati bo ati wasawa wallahi afo kaburu datugune aramaden dala afo oti ma bebo afo manga ma beke numangelaye afo manga ma be waju kasira ala kelinyi wala la ko ije balagati taraki ko ni sera gono flenima wakila marraki joni nga furakadi joni nga klishi kadi wazonna anna ulfiraku ko awe ka furani mi aba do tigi tigi ni yale farato ka bonkela do tigi tigi ale ka biro na gamma ware tay aya do tigi tigi ale ka so obna gamma ware tay makla min fle kle damado ale na takabwaka Allahu akbar aya do tigi tigi ale ka mobile nunu atna boli tuguni enye monesa Allahu akbar atna yela ka mutu in kan tuguni enye mone wallahi alimnata alif mette me kaburu do ngono ay rebe kaburu ya ko karsa kaburu tiri oh o de nata ka le la ka ref ne kaburu fi Allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al-azim na والتفت الساق أقوك من نسى والتفت الساق بالساق سوم يغم من النغنى وبك يلي نغنى أوكي
nimbo geleya fesa seumbi ka yele nyogon san kini se me yele numan sen san fe numan se me yele se me ka firiki naam إلى ربك يومئذ ala ko koy ngoni bisa sigini ani samali yoro ni mina sama kataka amali yoro ni mina wo kata mayo naam فلا صدق ako otmana min satof leni mo de tunye niye amasara katibo aka nyenema ya kono abana jaga boma wa be doni min sura amaso ngasara ka bwala fɛn fɛn bɛ di ala ma ala o t'a la wala sɔla wa a yɛrɛ ma seli ولكن n'a kun fɔra k'a ka seli a b'i ba seli ma na ولكن كذب a ko nin tun ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ye ala nkalontigiya وتولى an bɛ diinɛ kɛ nkalon ye ni diinɛ kuma fara b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ kuranɛ ye nkalon ye kɛ zaba a ye kuranɛ nkalontigiya wata walla ka tila k'i kɔdi ka bɔ limaniya ma ce sont des histoires dɔ kɛra nasa nin tɛ tiɲɛ ye kaba ala kan da an delila ka taa jɔ a kaburu kɔnɔ k'o bɛ ka ɲininka walima o bɛ ka lajaba ne yɛrɛ bɛ ka nin kuma ninnu mɛn sisan ko kaburu kɔnɔ lajaba nin tɛ tiɲɛ nin tɛ tiɲɛ mais e bɔra min an bɛ diinɛ de la ko limaniya ka da fɛn dɔ la an n'a bɛ bonya hakili ma mais hakili b'a sabati ni ko wɛrɛ ye min bɛ kɛnɛ kan ne bolo silamɛya mun de fɔra a la de kafiriw k'a fɔ ko kaburu kɔnɔ ɲininkali tɛ tiɲɛ o bɛ bɛn kafiri k'a fɔ et puis ni ne ka di mɔgɔ caman ye bi dɛ parce que kafiri de ka ca o a bilɛ kafiri dogolen de ka ca a journaliste kunda o a ɲininkalikɛla kunda o kafiri dogolen de ka ca an bɛ k'a dɔn tile filɛ na nin wagati ninnu parce que olu bɛ fɛ kaburu ɲininkali a ka bɔ yen de kaburu ko kuma minnu fɔra a bɛɛ ka bɔ yen a tɛ bɔ yen a logique de bɛ yen wa kira ka hadisa jɛlenw b'a kan minnu tɛ wuli parce que diinɛ tɛ se ka kɛ ni kira ka hadisa t'a la cɛ si tɛ se k'i biri ka rukuw kɛ k'i b'i kunbere fila minɛ k'i b'o sɛbɛnni yira kuranɛ kɔnɔ ala m'o mɔgɔ da o tɛ yen kunbere minɛ cogo kuranɛ kɔnɔ a tɛ yen n'a fɔra rukuw a ye taa rukuw la rukuw ye kunbere kuru fila mana turu o ye rukuw ye hali i sigilen sigicogo dɔw bɛ yen nɔ n'i y'o kɛ o bɛɛ ye rukuw ye hali rukuw kuma dɔw la sujuru e bɛ min kɛ sujuru o bɛ kɛ rukuw ye e bɛ min kɛ sujuru o bɛ kɛ rukuw ye arabukan dɔnna bɛɛ ɲininka n'a fɔra sujuru kuma dɔw la k'i bolo kɛ ta i disi la dɔrɔn k'i kun jigin mɔgɔ ye o bɛɛ bɛ kɛ sujuru ye nka sujuru jumɛn ko don ala mana fɔ an ka sujuru kɛ a kan bɛ sujuru jumɛn ma yalima i tɛ turu sujuru de ko don o tɛ kuranɛ yɔrɔ si ɔ n'i tɛ turu sujuru tɛ i bolo fila dalen o sujuru de fɔra mais sujuru n ko kira de y'a kɛcogo fɔ ko kuranɛ ye sujuru fɔ ye o tuma ne kira b'a walawala aw ye i n'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i dara kuranɛ la e yɛrɛ min ko i tɛ da hadisa la ni e bɛ kuranɛ ta k'a kɔrɔ fɔ e bɛ walawalali k'a la e bɛ kɔrɔ min fɔ donc e ka kɔrɔfɔli o bɛ daga e ye f'e b'o enregistrer mais kira yɛrɛ min n'a jiginn'o kan a tɛ daga o ka a ta enregistrer n ko hadisaw ye kira kɛtɔ ka kuranɛ walawala diinɛ walawala i n'a fɔ e ye enregistrement min kɛ kuranɛ la dɛ ka kuranɛ kɔrɔ fɔ ɔ kira fana ka kɔrɔ de y'a ka hadisa ye e ko k'o bɔ a la a mais nin ye ɲɛdonna ye dɛ mais a dagalen don e yɛrɛ ka a walawala i yɛrɛ ye o dagalen don e k'o enregistrer n bɛ fɛ ka mun fɔ kabakoba don i k'a mɛn ko kaburu ɲininkaliw ni fɛnw bɛ lagosi bɛɛ n'i ka faamuyali don Piabla kɛlɛ tɛ diinɛ kɛlɛba ninnu Piabla an sɛgɛnn'o la an ka b'o kɔnɔ mais an ka taa logique la logique jumɛn bɛ yen silamɛya ye mun ye allezina yu'minuna bil ghaib mɔgɔ minnu limaniyara gundo la o de ye silamɛw ye mu'miniw ye silamɛya yɛrɛ sigilen don yu'minuna bil ghaib fo an ka limaniya gundo de la
gundo ite min ye ite min kalama ita me ki ka da o de la lahara ko filɛ nin ye ita ye wa ima ye ima alijinɛ ye ima janama ye ki ka da o la ni ma da o la I kafiriyara o de ye gundo ye I bɛ da la jakuya ko mɛlɛkɛw bɛ yen mais I ma deli k'u ye nka f'i ka da o la silamɛya sigilen do de kan ani silamɛya sigilen do kan k'an ka da mɛlɛkɛw la k'an ka da lahara la an ka da ajira an ka da jahanama la kaburu ye gundo dɔ de ye kaburu kɔnɔ ko ye gundo de ye e mɔgɔ bɛ min na k'o ye kaburu kɔnɔ ka taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ lajabali do sa b'a kaburu kɔrɔ walima miliyan bɛ k'a bisi a kaburu kɔnɔ walima buteliw bɛ k'a ki e tɛna o ye o parce que o ye ala ka gundo de ye o dogolen do i la I n'a fɔ I sunɔgɔlen sogo I ka sogo dogolen do mɔgɔw la mais I yɛrɛ b'a kalama k'i bɛ ka sogo ok e b'a kalama k'i bɛ ka sogo e b'a kalama sogo kɔnɔ I bɛ ka bugɔ wa a bɛ digi I la sogo kɔnɔ I b'a kalama ko dɔ bɛ muru turu I la ka jeli bɔ I la a bɛ digi I la sogo kɔnɔ sogo la a bɛ digi I la n'i bɛ sogo kɔnɔ mais ni wulila I b'a sɔrɔ tɔɔrɔ foyi t'i kan o de ye kaburu kɔnɔna ye aw ɲɛ bɛ kolo minnu na aw ɲɛ b'a tigi mugumugulen min na o si tɛ problème ye o mais ani lajaba t'a kan o tɛ kelen ye sabu lajaba bɛ d'a kan ni siyansi min ye o tɛ diɲɛ siyansi ye o la e bɛ diɲɛ siyansi min kɔnɔ ni saya kɛra ka ban sabagatɔ bɔra o kɔnɔ a taara lahara siyansi dɔ kɔnɔ n'o ye barzaku ye lahara ni diɲɛ cɛ a b'o siyansi min kɔnɔ pour que e ka se k'a dɔn k'a bɛ ka lajaba f'e yɛrɛ ka don o kɔnɔ o la f'e ka sa de ni e ma sa a bɛ komi den min b'a ba kɔnɔ o tɛ se ka diɲɛ ko dɔn n'a ma wolo jɔn delila ka diɲɛ ko lakali den ye k'a to a ba kɔnɔ bon anw bɛ diɲɛ na anw tɛ se ka kaburu ko dɔn f'an ka sa mais kibaruya minnu b'an bolo kira kumakanw na min ye kaburu ɲɛfɔ an ye o bɛ lakali wa o ye wulibali ye lajaba bɛ kaburu kɔnɔ munkiri wa nakiriw ka ɲininkali bɛ yen kira ko kaburu imma rawda min riyadi janna kaburu bɛ kɛ o tuma alijina nakɔ foro dɔ ye ka bila I kaburu kɔnɔ walima tasuma cisira dɔ ka bɔ jahanama la ka na bila kaburu kɔnɔ c'est clair et net mais an bɛ yɛrɛ sago wagati la bɛɛ bɛ se k'i sago fɔ mais an bɛɛ bɛ ala sɔrɔ an ɲɛ ye tiɲɛ do o nkalon do o n'an sera kaburu kɔnɔ ye an bɛɛ bɛ se yen o ni lajaba bɛ ni lajaba tɛ e bɛ n'i ta dɔn ne bɛ na n ta dɔn n'a ye mɔgɔ min jɛ o k'a fɔ kɛ ko lajaba tɛ kaburu kɔnɔ a bɛ komi a ye mɔgɔ min fana jɛ o b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ tɛ lahara ko ye c'est la même chose lahara ko yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye mais c'est vraiment dommage an ka taa ثم ذهب إلى أهله ala ko nin tun ye mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a ye nkalontigiyali kɛ kuranɛ la k'i kɔ di ka bɔ limaniya ma k'i kɔ di ka bɔ tiɲɛw ma o kɔfɛ ka tila ka taa ila ahalihi a somɔgɔw nɔfɛ sa يتمطى a bɛ k'i yɛrɛ bonya tagama la awɔ kɛ n'a taara kira kama cɛ I ka nin kuranɛ ye nkalon de ye tiɲɛ tɛ bɛɛ nkalon n'a y'o jamanayaw kɛ kira la a bɛ sɔrɔ k'i kɔ di ka bɔ kira la ka taa ye ko n taara kama sisan a b'a yɛrɛ bonya sa ale yɛrɛ bolo ale sera ka taa tiɲɛ fɔ ala kira ye a sera ka taa muhamadu lakari a b'i yɛrɛ bonya ni tɔgɔma ye ala ko sa na awla laka ni ne e ka kan wallahi I ni nin ka kan I filɛ sigara min bolo bi I komi e de tun bɛ kuranɛ nkalontigiya I b'i yɛrɛ bonya dugukolo kan ni kira lagosili awla laka e ni nin ka kan summa awla laka fa awla wallahi I filɛ lahalaya min na nin ye I ni nin ka kan na ثم أولى لك فأولى aha o kɔfɛ tuguni awla laka fa awla nin de ka kan o I ni mɔgɔ si tɛ jɛ nin na I filɛ sigara gɛlɛya min bolo ta I ni nin ka kan summa awla laka nin de ka kan ni ye fa awla litakidi wa I ni nin de ka kan ne ka kan k'i la naam أيحسب الإنسان a ko yalima adamaden y'a bisigi de wa أن يترك سدى ale ka to yen ten sariya kana d'a ma foyi kana d'a ma adamaden mɔgɔw wulila ale ka to yen ten
ألم يكن نطفة yalma aramadene make lawajiwa من مني min bɔra maniyu la يمنى toninfɛn min bɔra toninfɛn na n'a bɛ toni hadamaden e bɛ fɛ e ka to yen ten yalima e ɲinɛna i dilan cogo quoi wo i dilanna de cogoya la n'i yɛrɛ ye miiri e tɛ se ka fɛn dilan ten o i b'a dɔn ko dilanbaga dɔ de b'o la ko o dilanbaga in de ko i k'ale bato sariyaw dir'i ma dugukolo kan i tɛ tu i yɛrɛ ma ten cabinet n'an ye ko dɔn na an kana kɛ fitiri wale ala masa ne ko jamana jumɛn de bɛ yen ko sariya to jamana kɔnɔ jamana bɛɛ n'a constitution na règlement don jamanaw kɔnɔ policiw bɛ yen gendarmeriw bɛ yen sɔrɔsiw bɛ yen jugew bɛ yen avocats bɛ yen o kuma na fonctionnaires bɛ yen mais bɛɛ bɛ yen députés bɛ yen mairie mɔgɔw bɛ yen gouvernement mɔgɔw bɛ yen o bɛ jamana bɛɛ kɔnɔ wa sariya bɛ bila n'i ye nin kɛ i bɛ ɲangi n'i ye nin kɛ nin tɛ bɛn fɛn tɛ jeni ni polisi y'i fiyɛ i b'i jɔ o bɛɛ bɛ aw bolo o tuma aw bɛ fɛ ala kana ta fɔ aw ye wa aw ka to yen ten wa ala dun min y'aw da ka bɔ lawaji la min bɛ toni aw bɛ fɛ k'aw sago kɛ o ta kana fɔ aw ye naam ثم كان علقة o kɔfɛ u b'a fɔ ya ala ka tan tafsiritigiw tun bɛ nin fɔ fɔlɔ ko ala ka tan ko jeliji jeliji mais i b'a dɔn kuranɛ suranw kuranɛ hayaw walayi kuranɛ kelima dɔw bɛ yen a kɔrɔ ma dɔn fo sisan bilahi alali lazim arabu yɛrɛ tun tɛ fɛn dɔw kɔrɔ dɔn fiyewu ala ka tan alimaniyu o ye lawa ye ala ka tu u tun b'a fɔ dɔrɔn de tafsiritigi b'a fɔ ko jeliji wala u bɛ jeli ko kuma de fɔ la alaka al ayawanul manawiya ayawanul manawiya de don o kuma na lawala fɛn ɲɛnɛma dɔ de b'a la lawaji yɛrɛ tɛ kɛ den fɛn ɲɛnɛma dɔ de b'o kɔnɔ o fɛn ɲɛnɛma in dɛ a bɛ ko torinin kunba i b'a ye ji la ten n'i y'a don microscope kɔnɔ a bɛ ye ka ɲɛ o camanba o de bɛ kɛ lawa kelen de i b'a sɔrɔ a miliyɔn de b'a la miliyɔn mais min bɛ don yɔrɔ sɔrɔ ka taa sabati denso la a bila i b'a sɔrɔ o ye kelen fila den bɛ kɛ filani ye hali ni tan donna a bɛ kɛ tanni mais olu ka gɛlɛn bon i b'a sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛnɛ muso fɛnɛ t'a la fɛn wɛrɛw b'o la u b'a da waga o nɔfɛ ni min donna dɔrɔn o de bɛ kɛ kɔnɔbara ye o fɛnɛ wagatiw bɛ yen bon ala de ye nin kɛ quoi o de la a ye alaka fɔ maniyu in na dɛ alaka de b'o la alaka in de ye ayawanul manawiya ye kuranɛ ye nin fɔ san 1400 kɔ o la lɛ a ye to ka tafsiriw lamɛn a ye kuranɛ lamɛn kuranɛ bɛ mɔgɔ kalan a b'i bɔ i yɛrɛ kalama ani foyi tɛ kelen ye ala de kumakan don hadamaden kan tɛ muhamadu se foyi tɛ muhamadu ye k'a bɛ se ka ninnu dɔn a se t'a ye parce que a b'a se bɔ min a bɛ nin faamu sɔrɔ cogo di jɔnni fɛ jɔnni de tun bɛ nin dɔn yan'ale cɛ y'en avait pas naam a ko nin bɛɛ kɔfɛ dɛ ala ka in kɔfɛ sa n sɔrɔla ka hadamaden dilan ka b'o la fasawa k'a dalakɛɲɛ o ala ka in n ye kolo bɔ a la kolo kun t'a la koyi a bɛ bila kɔnɔbara la a y'a sɔrɔ kolo t'a la n ye kolo bɔ a la ka sɔrɔ n ma muso kɔnɔ sɔgɔ ni kolo ye nin de y'a fangatigi yɔrɔ ye nin de ye usine tigiw ka usine yɛrɛ ye ala yɛrɛ ye sa a ma kolo in kɛ ka kɔnɔbara sɔgɔ a m'a kɛ ka kɔnɔbara fara a ye bu bɔ a la ka kolo bɔ a la ka fasaw bɔ a la kalo 9 ka former fo ka taa dafa fo wololi nana kɛ sa a bɛ fɛ k'a fɔ hadamaden n'i bɛ kabako ɲini nin ye kabako ye o sani ka t'i jɔ ko kalo ka bɔ sanfɛ ka na suruku ka na kuma i fɛ e yɛrɛ dilan cogo in ta wallahi o y'i wasa kabako ye naam a ko o tuma na n ye nɔniya 2 bɔ nin lawaji na o kɔrɔ ye cɛ ni muso bɔra a la cɛ bɛ bɔ a la cogo min na muso fana bɛ bɔ a la ten naam
الذكر والأنثى cɛ ni muso أليس ذلك yalima n filɛ ka nin kuma min lakale aw ye kuranɛ kɔnɔ nin de ye Ala ye nin de ye Ala ye a ma sɔn k'an kɛ ten ko a ye n bato ten quoi a ye n bato a ye na a ye seli a ye sun la yanni a k'o kɛ a b'a yɛrɛ fɔ de ne de ye nin kɛ ne de ye nin kɛ bon ni ne tɛ boli ko la ni ne tɛ jo ko la voilà ni ne tɛ fɛn wɛrɛ la quoi an tɛ se ka tugu fɛn dɔ kɔ ten quoi ɔ ni bɛ tugu fɛn kɔ a ye mun de kɛ ɔ ko i ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ tigi dɛ ne de y'i dilan ne de y'i kɛ tan o de la ne ko i k'an bato min b'i kɛ ten n'i y'o bato i donna c'est à dire n contre la i ye fɛn kɛ fɛn min ma bɛn ma e ma ye haya laban na a bɛ k'a fɔ alaysa zalika yalima nin min filɛ nin ye bi qadirin nin tigi tɛ se wa على أن يحيي الموتى n'a bɛ su kunu ka su kunu masa min ye lawaji kɛ den ye tan n'o ko k'a bɛ su kunu o bɛ dɛsɛ o la n'an an ka taa sadakallahu mawlana alayhi wa sallam suratul insan nin ye adamaden kofɔ sura ye maqiyatun aw madaniyatun u b'a fɔ maganga u b'a fɔ madinɛka wa hiya ihda wa salasuna aya abla abe be haya bisaba alikilima bismillah akwa manga kalanda minani Allah ta'ala tabaraka mai arrahmani jeyna lobolenti Allah ta'ala arrahim la nakarantiki do ata ala al-insani hal yalima wal makmado qad tiɲɛ yɛrɛ do koyi ata alal insani nali kɛra hadamaden ma hinun min ad-dahr wagati dɔ la lam yakun ale ma kɛ shay'an foyi ye min ni hakili bi jigin a la o walima ɲininkali to min i n'a fɔ a kɔrɔjɛ hal yalima hata alal insani nani kɛra mɔgɔ ma wa hinun wagati la min ad-dahri wagati la wa lam yakun shay'an mazkuran ale ma kɛ fɛn ye hakili bi jigin fɛn min na u b'a fɔ ko nin ye an fa Adama de kofɔtɔ ye o ye tafsiri kɔrɔw a tɛ nangari ko Adama Ala y'a dan bɔgɔ la san 40 k'a nɔɔni ka bila bon o wagati kɔnɔ bɔgɔ tolila ka tila k'a kɛ k'a yɛlɛma kamo wagatiw ma ko yalima o wagati Adama t'a yɛrɛ kalama a bɔgɔlama kun o y'a kɔrɔ ye mais yalima nali kɛra e yɛrɛ ma wa e yɛrɛ mun filɛ ka ne lamɛn sisan minnu filɛ k'a lajɛ minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi a faama n'a fanta waritigi n'a a dɛsɛbaatɔ an fɛn fɛn bɛ yen bi yalima nali kɛra a ma don na wa don min na an ti fɛn ye an t'an yɛrɛ kalama wa e hakili bɛ dɔ la yanni i kana diɲɛ n'a ye ko e tun bɛ yan fɛ wa e tun bɛ nin baara in na wa e tun bɛ nin yɔrɔ in na wa yanni e wolo cɛ e tun bɛ min jɔnni hakili b'a la ko sani i k'i yɛrɛ ye ta ko e tun bɛ nin lahalaya in na i bɛ bari k'i yɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ de ka kɔrɔbaya f'i bɛ se san dɔ ma i bɛ bari k'a ye i bɛ ka kɛ mɔgɔ ye Ablaye kɛnɛkan ko do dɛ i bɛ bari k'a ye ko n filɛ ekɔliso kɔnɔ walima ni fa filɛ ni ba filɛ i bɛ bari k'i yɛrɛ ye mɔgɔw cɛla de sinon i bɛ san 1 sɔrɔ ka san 2 sɔrɔ i hakili yɛrɛ tɛ to o kow la san 3 san 4 i bɛ commencer ka hakili i hakili bɛ t'olu la dɔɔni dɔɔni fo ka na se 5 6 i bɛ kɔrɔbaya ten Ablaye f'i b'i yɛrɛ ye mɔgɔw cɛla ekɔlisow kɔnɔ ka bari k'i yɛrɛ i tilala ekɔli la muso furukow bɛ dabali i yɛrɛ sigilen filɛ ka denbaya cɛla i hakili b'a la i fana kun bɛ sigi i fa ni ba kɛrɛfɛ fitinin i hakili bɛ na olu la i hakili to ka jigin olu la i yɛrɛ fana filɛ i ni denbaya i bɛ bari ka to ten ka to ten ka to ten f'i yɛrɛ bɛna kɔrɔ k'i si jɛ i tun b'i fa si jɛlen ye cogo min na a cɛkɔrɔbalama i b'i yɛrɛ fana si jɛlen ye ten wa fɔ aw ka génération bɛ se ka taa ban ten fo génération wɛrɛ bɛ na olu fana bɛna daminɛ o kɔfɛ a ko in bɛɛ bɛ ban ten caman f'i yɛrɛ b'a fɔ ko mɔkɛ n tulo ma sama olu fana tun b'a fɔ de k'u mɔkɛw u tulo ma sama k'olu ka wagati kɛ wagati janba ye
dɔ fana tun de fana ka wagati kɛ wagati janba ye depuis i b'a fɔ ko nin ko in kɛlen san 10 filɛ f'i bɛ si sɔrɔ f'i b'a fɔ ko nin ko in kɛlen san 20 filɛ depuis e yɛrɛ fana tun bɛ kabakoya mɔgɔw la n'u ko san 10 cɛ b'a fɔ ko mɛnna dɛ fo e yɛrɛ bɛna fɔ san 20 e yɛrɛ bolo o tɛ ko mɛn ta ye parce que e ye 40 sɔrɔ ka ban o bɔn fo e bɛna wagati janbaw fɔ o fana bɛ dɔw kabakoya n'i sigi bi n'i ko 91 ko Musa minɛ 91 n'i y'o fɔ bi denmisɛnnin minnu ye 2000 2001 ka yɛlɛ i taara olu fo walima 80 ala an ka ta 92 13 yɛrɛ denmisɛnninw la ka taa olu bɛ b'a fɔ ko cɛ mais ko mɛnna dɛ mais i b'a sɔrɔ e bɛ sin k'a fɔ ten ko a ko yɛrɛ kɛra ɲɛna sisan bon ni de ye ala yɛrɛ ka ko ye ko wagati ta ban ta ye o de la ko hali ata alal insan nali kɛra mɔgɔ ma wa hinun min ad-dari wagati dɔ la lam yakun shay'an mazkuran i kun tɛ foyi ye o de la adamaden ma n'i yɛrɛ sɔrɔ dugukolo kan i mago b'a la k'a dɔn i bɔra min bɛɛ mago b'a la an bɛɛ mago b'a la an bɔra min mais an t'o jaabi sɔrɔ fo k'an sa mais an dun bɔra yɔrɔ dɔ la o an bɔra yɔrɔ dɔ la o mais hakili foyi t'o la mais an dara la k'an bɔra yɔrɔ dɔ la o tuma na an nana an bɛ taa min n'an bɔra yan an bɛ taa min mun bɛna k'an na an bɛn'o ɲɛɲini o ɲɛɲinini ne sen fɛ dɛ ala ye kiraw ci an ma k'a ye taa ɲɛ f'u ye ne de nana n'u ye ne ala de nana n'u ye kiraw nan'o fɔ a ye mais ɲani kiraw ka na ani puissances bɛ ɲɔgɔn kan diɲɛ kɔnɔ yan kabala ye diɲɛ da diɲɛ faamabaw bɛ puissance baw bɛ olu si ma fɔ k'u nana n'an ye fo a minnu yadara dɔrɔn olu ko olu kɔni ye ala ye an k'u ye ala ye mun na k'ulu y'a ye de sɔn kan ka k'ulu n'a bɛ Firawuna ale tɛ ala wɛrɛ dɔn an na n'a tɛ mais mun na i ye ala ye a ko ale y'a ye a banna a ma dalilu di mais ɲininkali kɛra jɔn de y'an bila yan ala ko ne de y'aw bila yan kira bɛɛ nɛn kan Musa nana n'o de Isa nana n'o de anw ka kira fana nana n'olu tiɲɛtigiya n'o kuma de donc an ye kiraw suit tan i y'a bila mais mɔgɔ si tɛ yen min bɛ se k'a fɔ ko n tun bɛ nin yɔrɔ in na sani n ka na diɲɛ kɔnɔ yan o tɛ yen naam إنا خلقنا الإنسان ala bɛna dɔ f'i ye dɛ a ko anw ye adamaden dan من نطفة ka bɔ lawaji la أمشاج min ɲagaminen don نبتليه min ɲagaminen don cɛ ni muso ta o fila naam نبتليه a ko o tuma na n bɛ i dilannen kɔ adamaden dilannen kɔ nabitali i m'i lajarabi dɛ diɲɛ lajarabili so ye dɛ i bɛ n'a kɔnɔ m'i lajarabi dɛ kɛnɛya b'a kɔnɔ bana b'a kɔnɔ problèmew b'a kɔnɔ nɔgɔyaw b'a kɔnɔ n'i nana a kɔnɔ a tuma m'i lajarabi dɛ nabitali an bɛ nin lajarabi dɛ naam فجعلناه o ko o tuma na o sababu la sa anw y'a kɛ سميعا anw ye adamaden kɛ lamɛnlikɛla ye بصيرا a bɛ yeli fana kɛ o labila nin haya kelen filɛ sami'an a bɛ fɔ ala ma sami'un basirun a bɛ tila ka fɔ adamaden ma sami'un basirun c'est-à-dire ŋaniyaw de bɛ fɛnw bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn naam إنا هديناه السبيل a ko i k'a dɔn anw ye adamaden kanda k'a bila sira kan imma shakiran an ye kiraw ci ka na u kana sira ɲɛfɔ a ye imma shakiran imma a ka kɛ ne ala batoba ye mumini ye ka ne ala barika da wa imma kafuran walima ka kɛ kafiri a lahalaya fila bɛɛ ni y'a ja naam إنا أعتدنا o tuma na anw ye labɛnni kɛ sa للكافرين kafiriw ye سلاسل jɔlɔkɔla minnu bɛ don kanw na k'u sama وأغلالا ani jɔlɔkɔ siyɛnw na u bɛ u sama ni min ye ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ وسعيرا u bɛ salasi la minnu bɛ kɛ k'u bolow siri wa aglalan ani minnu bɛ don kanw na jɔlɔkɔ la n y'o labɛn kafiriw ye wa sa'iran ani jahanɛmɛ tasuma min bɛ jenini kɛ إن الأبرار a ko i k'a dɔn maa ɲɛnɛmaw sa maabaw minnu sɔnna ala ye يشربون olu bɛ min kaasin alijinɛ
verula moray alijine gulo dumauna be mi alijine boisson dumauna kena miza jua ulu nyagamine ndo kafurala awake janama jidumon astaghfirullah alijine jidumon a jidumon ana glodumon parce que alijine glo mana kanta alila ite mana kan fo ite ke fato ati soufene o mana ako alijine glo veru mi nyaga minenu ni kafura taro kafura a yiri deni mew abe soro ere fen kasa duman ba de duba donc a nyaga minenu ni kafura e quoi oh lio nyaga mi glo dumana able o kadide ala ko ogwe alijine diunyi ainan ako kodo fene yashrabu biha ibadullah ala ka jomi mi o kola yufajjirunaha o koy ngoni be chisa tafjiran chilila ka ble c'est-à-dire o koba be ebe alijine so ngoni dale koy mbu sira do be fara ka tay ka sokon a chileno ka ble ka sokon idda doro ka afodoro ko aka nyeshi ima idda kono nama koy jibi nyeshi idda kono nama abe shuri dalen da kono ibami na ije isigile mbami na ije ijole mbami ebe fe koy ka ke tugo mina ba yere kiti ka be ere ka niboma Allahu akbar na yufuna ako okmana sa muhammasa yufuna bin nadri nulu be dafalen dafa nu e dafalen ta ba dafa dafalen muye ala nien kena ka boni bana na mekle sabasu mekle tansu na kalo suye nu yo lay duta ala ba dafa ala nien boni ko gele na memishi faga ye me saga faga na chef faga ça dépend e ka sila Allahu akbar wal manna ni ndi fantaw ma e ala togola wodi dafale en général ni dafale ta fene ala ba koki Allahu akbar ni ngara Hassan wala Hussein u banarani banay jugara ko sebe oh Sayyidina Ali Fatimatu Zahra anuga baraka de fiddo baraka de ndok mubulu ko fiddo uye layduta ube uni baraka lembe uko ni Hassan wal Hussein kenayara ame kle sabasu alay Allahu akbar ka ala baraka dan nan dium kenayali Allahu akbar ula Hassan wal Hussein kenayali bana pew uye sundu kle fla kle saba o mana suntiga la bene wari yere kunti ali bulu do ko ka tara barake yahudiya ka yorola ay sarami suray anana nodi kirani yahudiya ku mi nyogonga madine ku mi bara beke nyogon fe y avait pas de problème foué problème créé parce que fon ne ga fama ma fo ko islameni kafirite bara nyogon yake sani fereke kata bara ku ga yorola ina fo anga mo be Europe ou be Amerique Mali on tia te bara la o be daga ero no war tigara na ambi o ye anga ko bani anu be se ga barake mais dine de ya dama fenwore o kuma ali yere me barake yahudiya o bara nyugo ya me Sayyidina Ali ni yahudiya o ke atumuni kira yere ci sani fere sira do re ba do la we galon tige galon fi munu ngo ko silamaya be bi mo ka la silama nana ka sebe soro Madina uni yahudiya o balola fo yahudiya we dane sago ka kira ko ba ka silamaya ko ba o de yahudiya kabila o genge don fo ka Madina lamulia la dorara wala dirara silamaya ti si mai kana sama mais ni mo ko misirima abla fa be fe ki ba ibe so ma de atmana Sayyidina Ali atara ay baram nge ay saramne anana na ya kana duminisa ngomi e ba fam tugo mina wi Fatima to ngomi kun saba labbe gagné bilibili baw ko ngomi bilibili baw ay wole labbe pour que ubna suntika Allahu akbar
soni sera suntige eri sera Qur'an fila ko de la kalita ala de kira la bo kalama sisan yufuna bil adi abdamnen comme kira te ni kalama boy ika famille be kan nike abla yoro be shiri diara madema c'est-à-dire ka ye ebe ko mina iyere bolole ika mogo be ka ke ka nye inyana kira o de soro Fatimatu Zahra la awro soro Sayyidina Ali la kira ya soro Sayyidina Ali chesiri la ko ina fa nyogonte nga mogo la fa nana demuso Zahra o fene jogona te muso la kana Hasan wal Husaini ulu nyogona demseni yere te ale ka sahaba o diu kira jigi sigile aba somogo la fatwa bo ala fle ko dore ira la ko isomogo nu ube dafale min ta wa dafa ni dafale ta ka sun o be ka dafa ala ma nu jeola nabile nu nga demba maka sakoy luti ta maka sakoy me kira ta kera sakoy ala ga nga demba o kan sakoy ago munu mbele duta ka dafa ula uyo mo min kun saba yira ka labe ubuna suntige sele delli kala nanijo Qur'an ibn woro de fossa ko wayuti'imuna ta'ama ubillatu minininge ويخافون وبسرا علانيه يوما دون قصو كان شره دون مينا تورو مستترا نبي تشاري بيبوا كلام لارا وبسرا لارانيه من بي جانم وبسرا ويطعمون الطعام ولمن يميمول قصو بالله دومينينغه على حبه ukadumini kaunena sabu mugani mefeki suntige dumini mina arunu wakati ukadire suntige sele hebota hodi ko saraka giribuge uta saraka ore nyini ne awobe ko suntige eri sele ala wala ala ko ala hubbi o wakati dumini ngadiye suntige kuma dumini kadiye ni dumini be ema ni suntige mogodo be nube suna 16h mana to ka se walma 17h ni dumuni ba besa walu se ka ba do wadro fembe nige bila ni fembe ni alli mogodo balabakata dumuni na ibe nyabo tigife ba do wadro sunjugo yale no ima kwa bo o wakati dumuni la bene nyuma sigile Zahra o fe ala o de fo ko ni wakati dumuni kadiya nige bila ko wakati saraka bo be mogo la dumuni na suntige kuma la anege ku yere la miskina do da yijo dala flo fantando ko ala kira somo ahlal bait ya ahlal bait nabi ya ahlal bait nubuwa ya ala kira sodunge miskina ba dala madumini nge dibi kunu fo bi komo be na ala kira somo Zahra ye Sayyidina Ali nyada laje demsenu fene dalen uluka na dumini nge u flabe nye ko nyoga ma ko dore ba la takadiko awne nana ni dine ko ala kota ni miskino ko ngona onya na oti benwe ako aya takata di Sayyidina Ali re ko Zahra atakaduma Fatimatu Zahra yo dumini takadi Allahu akbar atara ngomi ngelen takadi kana okipe flala na suntigara ame fladu ningara suntige eri sele yere o dira doro ala be fe ku don nu e joy mo ku don nu e joy kira ere ku don ika demba ya kera jumeni hey anjalul betu ko an kungulo kane ambu ko de ko ala e jogo min dula ma du danfenna kira sumugo ya dorontere hu nyoko na de te jogo la dambe la kewale la in uda ahlu tuka kanu ahimmatahum atefo ko ina akramakum indallahi atqakum awla mogobay mi misra alani oni ala israni jo woluma ko nyamo ya alul betuye iti mashi soro mi mu soro so mi farala ala israel kafiri ni islamé ujugu ni bebe muka wallahi ujugu sonu no oma ka fo ujugu kai wu moke nana ni mi anu fa nana ni mi uya ke ka nyeku fa wasa ke sheku chama ma fa no la bi o ma fa wasa maka fa karamo joli lo bi mu fa no la nu ma ku fa
umu mɔkɛw ka sira minɛ u y'u janfa jogo la k'u janfa danbe la k'u janfa diinɛ la Ahlul Beitu ma Alakira janfa dɛ sallallahu alaihi wa sallam miskina nana dɔrɔn u ye dumuni ta ka d'u ma u y'o cɛ ta Alakira fɛ o taara sɔɔni sera wa yatiman o bi k'i kɔ don dɔrɔn yatimɛ fɛnɛ nana ko ne ye yatimɛ n fa sara an fa sara dɛ fa t'anw bolo dɛ hayi nana kira so dunge kɔngɔ banna lajarabili don quoi k'a lajɛ u bɛna mun de fɔ u bɛn'u gɛn yan la u bɛn'u neni wa u bɛna kuma jugu f'u ma wa kuranɛ bɛ k'u makɔnɔ wa yatiman yatimɛw fɛnɛ nana ne filɛ ka riwaya min f'i ye nin ni tafsiri sunna shi'a bɛɛ bɛnna ka Ahlul Beitu la yatimɛ fɛnɛ nana u ye yatimɛ fɛnɛ la dumuni u ye kelen ta ka d'o fɛnɛ ma a tɔ tora kelen ye wa asiran jɔn fɛnɛ nana mɔgɔ minɛlen o fɛnɛ nana tuguni ko a ye hinɛ anw na dɛ se foyi t'an ye somɔgɔ t'an na dugu in kɔnɔ yan an y'a mɛn aw ye kira so dun a bɛ hinɛ a tɛ hinɛ an na u ye tɔ kelen dɔ ta ka d'u ma u yɛrɛ bololankoloyara dumuni banna so kɔnɔ suntigɛ tɛ yen tuguni Alakira y'u ɲininka ko a ye nin kɛ mun na haya jiginnen sa kira wulila ka s'u ma ko nin de bɛ yan aw ye nin kɛ mun de la mun na a y'a ka dumuni bɛɛ di mun na aw ma dɔ to yen u ye mun kɛ ka kira jaabi Ala bɛn'o de fɛnɛ fɔ innama nuti'imukum hali ni delilikɛla ninnu ko k'u b'u fo k'aw ni ce u b'a fɔ la a kana foli kɛ dɛ innama nuti'imukum aw bɛ k'aw la dumuni Ala ɲɛda kɔsɔn ni sawabillahi utola bi sawabi Ala ka baraji ɲinini kama nin kɛra o de kama a kana fɔ a b'anw fo la ani ce t'a la Ablaye ni jɔn sera nin de ma i kɛra Ala jɔn ni ye min kɛ n y'a kɛ Ala kama a banna Ala kama a banna mɔgɔw to yen mɔgɔw tɛ ɲuman dɔn mais Ala bɛ ɲuman dɔn mɔgɔw ye fitiri wale Ala tɛ fitiri wale Ala tɛ ɲumankɛla ka ɲuman ci inna Allaha la yudi'u ajra al-muhsinin ni mɔgɔw y'a tiɲɛ ni Ala ma tiɲɛ ka baba Ablaye mais ni i ma kɛ nin i bɛ kɛ kunnadalikɛla ye tuma dɔ la i bɛ Ala yɛrɛ kunnada ne ye nin bɛɛ kɛ anw de bɛ diinɛ la anw bɛ nin na anw bɛ ka nin bɛɛ kɛ Ala ye o tuma Ala e bɛ tila ka nin kɛ ne la walima karisa e bɛ nin kɛ ne la anw ye nin bɛɛ kɛ Ablaye n'i sera o ma i t'a tiɲɛ na an tɛ fɛn ɲini aw fɛ minkum jazaan anw tɛ sara ɲini aw fɛ hali merci a kan'o fɔ n'a dumuni dira aw ma a ye taa aw ta don an t'a ɲini a k'a fɔ aw ni ce an t'a ɲini a k'a fɔ fɛnɛ ko a bɛ sara d'an ma k'an sara ɲɔgɔnna la naam i ko anw kɔni anw bɛ siran de anw ma ɲɛ don min na ni ɲɛda bɛ sisi lahara jɔ don ɲɛ an bɛ siran aw ɲɛ ni ɲɛda bɛ sisi k'a cɛ juguya fawaqahu Allahu Ala nana u kisi o don y'i tɔɔrɔ masa n'o ye lahara jɔ don ye mɔgɔ bɛɛ bɛ don nin haya kɔnɔ ni maa o maa kɛra sarakabɔla ye ka hinɛ miskinɛ la ka hinɛ yatimɛ la ka hinɛ dɛsɛbaatɔ jɔnw na ani mɔgɔ minɛlenw na naam Ala y'u sɔn nadaratan ni ɲumanya la o ye yelen u ɲɛda yelen Ala y'u ɲɛda kɛ yelen wa sururan u kɛ maa nisɔndiyalenw ye lahara Ala y'u sara u sabalila fɛn min kan Ala y'u kɛ alijinɛ ye o kɛ haririfini ye u bɛ min don olu bɛ nɔɔmɔmaya n'o haririfini ninnu y'u parler alal ara'iqi u ka fauteuils sanfɛ alijinɛso in kɔnɔ yen nɔ u tɛ tile a kɔnɔ zamharira ni tilejan yɛrɛ u t'o ye k'a fɔ tile b'u kan walima zamharira a kɔrɔ dɔ ye hali u tɛ kalo ye a kɔrɔ dɔ ye fɛnɛ u tɛ nɛnɛ ye zamhariran parce que kɔlɔn dɔ bɛ jahanama kɔnɔ o tɔgɔ ye zamhariru u b'a fɔ k'o ye nɛnɛ kɔlɔn
donc u tɛ tile ye u tɛ zam hariru ye u tɛ tile ja ye funteni t'a kɔnɔ. Naam. ودانية عليهم ظلالها. Wa asuma ala b'o o surunya o la sa o kɔrɔ ye alijinɛ yiri bɛ surunya ka yiridenw suuli ka na fo alijinɛdenw kɛrɛfɛ. وظللت قطوفها. A yiridenw sama yɔrɔ o bɛ majigin na. ويطاف عليهم. c'est-à-dire yiriden bɛ suuli i b'i bolo kɔrɔta dɔrɔn walima i da kɔnɔ tuma dɔw la dɔrɔn yiriden bɛ bila i da kɔnɔ a ka surun i la kojugu. ويطاف عليهم. wa munumunu bɛ kɛ alijinɛdenw ni ɲɔgɔn cɛ. بآنية. ni minɛnw ye. من فضة. minnu dilannen don warijɛ la. وأكواب. ani bɔliniw na. كانت قوارير. olu dilannen don vɛriw la. قوارير. o vɛri ninnu. من فضة. olu fana dilan bɛ warijɛ la. قدروها. kɛn bɛ k'a labɛn. تقديرا. labɛn cogo ɲuman na. ويسقون فيها كأسا. u bɛ lami alijinɛ kɔnɔ gulɔ vɛriw la. كان مزاجها. minnu ɲagaminen don zanjabila ni zanjabilu ye. zanjabilu o ye ɲamaku de ye. jinimere dɔɔni k'o kɛ k'a ɲagami k'a sɔrɔ a ma fariya i da ma kojugu. naam. عينا فيها. a ko kɔ wɛrɛw bɛ alijinɛ kɔnɔ. تسمى. o kɔ in bɛ wele salsabila. o bɛ wele ko salsabila. o kɔ b'a kɔnɔ ye o tɔgɔ de ye ko salsabila. ni si tɛ arabukan ye salsabila arabu yɛrɛ tɛ nin dɔn. naam. ويطوف عليهم. wa yatufu alayhim wildan denmisɛnnin dɔw bɛ yala alijinɛdenw cɛ ni vɛriw falen ye alijinɛ minfɛnw na. minnu bɛ dumɛya denmisɛnninya kan u tɛ kɔrɔ u tɛ b'u cogo la i n'a fɔ u dilannen don k'u bila san 12 san 14 u tɛ bɔ o cogoya la. dɔw y'a fɔ ko denmisɛnnin minnu bɛ sa u denmisɛnninnama olu de bɛ taa kɛ alijinɛ servilikɛlaw ye. awɔ kɛ donc olu bɛ to denmisɛnninya la u tɛ bɔ a la yɛrɛ. naam. إذا رأيتهم. n'i y'o denmisɛnnin ninnu yɛrɛ ye walayi ko n'i y'olu y'i ɲɛ la asibtahum k'i b'a miiri lu'lu'an ko lu'lu kisɛw de don mansura i n'a fɔ n'i ye lu'lu yɛrɛ kɛ. i n'a fɔ n'i ye lu'lu yɛrɛ kɛ jama yɛrɛ kɛ dɛ ko denmisɛnnin ninnu cɛ ka ɲi i b'a fɔ jama yɛrɛ kɛlen u bɛ yaala i b'u bɔnnen fan bɛɛ i b'a fɔ jama kisɛw de don. وإذا رأيت. a ko walayi muhamadu ne y'a ye. samara ayita o yɔrɔ in samma ye o yɔrɔ la de hunaka samma ye zɔrfu de zɔrful makɛn n'i ye samma ye dɔrɔn a bila i b'a fɔ zɔrfu makɛn mabniyun ala al-fath samma o yɔrɔ la ye hunaka bimana hunaka alijinɛ o yɔrɔ la yen quoi o tuma na n'i ye yeli kɛ samma alijinɛ kɔnɔna in yɔrɔ in na yen sa. ara'ayta na'iman e na nɛɛma ye i ɲɛ la min tɛ mankutu quoi i bɛ fɛnw ye walahi a mankutu t'an bolo dugukolo kan yan i bɛ fɛn dilannenw ye Ablaye on peut pas commenter ça. Naam. Wa ina masaya ye. Masaya mi masaya bala ferelene. Ni masakɛ de ye quoi. Masakɛ de y'ale dinɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ b'i sago la. Ni ko min o b'a sɔrɔ o kɛra. Ni ko i bɛ fɛ ka taa bɔ i ka mɔgɔ dɔ ye dɔrɔn i b'a miiri dɔrɔn i b'a y'i kɛrɛfɛ a bɛ baro kɛ. N'a y'i diya i bɛ fɛ ka mobili de ta ka taa i b'o kɛ terrain ka di a ça dépend e yɛrɛ bɛ fɛ k'i yɛrɛ lahalaya min na Ala kɛ bɛ k'a bɛɛ labɛn o de la ko wa na'iman nɛɛma b'a kɔnɔ ra'ayta na'iman i bɛ nɛɛma ye min tɛ mankutu wa masaya b'a kɔnɔ min ka bon i b'i sago de la yɔrɔ masakɛ mana fɔ min ka kɛ o de bɛ kɛ fo n'a se tɛ yen a n'o tɛ a bɛ kɛ de na a ko u sanfɛ sa walima u kana aliya u sanfɛ alijinɛdenw sanfɛ walima u kana u kɛn bɛ ka fini min don u kana na siyabu sundusi o ye sundusi fini ye o fana ye hariri fini dɔ ye min ye binkɛnɛma ye wa istabraqu ani daran kɔnɔba wa hullu asawira u kɛn bɛ ka daran dilan haririw la
hariri fini nta do mena ale mo tutu ko mena wala fini magama su do do quoi fini biriama nu a cheken ko ju quoi wo hariri fini o glané o mana a gluki balama istibrak wa ya gluki balama bo do kana sa u parler no quoi ibi fa ka pari ju ko mena do وهلوا أساور من فضة وهلوا مصر لنو أساور من فضة ني الجنة بولا نكوي بولو غلام وارجلا وهو تكولا وسقاهم ربهم ما يلمسا جلا طهورا جميع السماء إن هذا إكادوني نما من كفول فلي كان لكم جزاء وقنجرا أو يسراي وكان سعيكم وأو كبارا مشكورا وكرا بارا من بركة دارا على فيو على ما كفودة aga dugu klabe selu aga farda selu aga su aga bo aga su kana kala yoro la ama de fuyede okuma au baraka dalin fle naide inna nanu ikado on masa nazzalna alayka aw yajiginiga eka alqur'ana ni qur'ana ina tanzila jiginina fasbir eka sawali hukmi rabbika ni maka kuya naka kiruye wala tudhimma latige mun mi so sawali noye ala be kirimi bolika mo be ni bi korofo bi doya do be bika ka bagaima no fe mo jugu ni bebala mana sawali ni beboro wala tuti minhum kanatu kafiri nunungo ajurumunto aw kafura walma kafiri lama mun mena mana gafi kiga boy kan koina wali kun mughira an utbata burabiya uluna na fakira kaga la selin yere kwati ni jowa kaire la fiawa kuni here ini bebe nyogona dugu shitife kiteni ko indabla wa ala ko he ni jurumunto nuntu ikan kafiri nuntu igi nyeshiga barama wazkur eka kusmalike isma rabbika imma togola ika selimai bukratan sogoma dafe wa asila ali ula dafe wa min al-layli shufe fene fasjud lahu okuma ika sujuru ke alaye wa sabbihu ni seli foto do etu ako seli alaye ika ala kusma sogoma fajiri fe wa asilan zuhur wal asr toujours na ala be seli fo aba ko sabadi abe sabadi fo fajiri ya dama seli fanani landra ya dama ina ko akimi salata li duluki shamsi kle korota kuma ila qasaq al-layl kata shuko lila wa qur'an al-fajr ani fajiri da qur'an kala o sabai ni fana la tuguni abe ka sabafu seli farda duru me seli saba me farda duru ima ko ya watku isma rabbika ima kusma ni seli keli bukratan fajiri dafe wa asilan ani wulafe klikan fe wa zuhur wal asr ali sawi tafsir la wori wa min al-layli ani shufe ma wa fidri sawi fajr la wika sujuduke donc ala ishara o di parce que ni Qur'an ko ngo ka ba jo fo ka fon be ketugo fo na be sele abe jogo fla sele abe nani sele non me kira balole manchelo ina fa yere mega wajulu ke biye balole me be ka awala wala ma shite Qur'an kalanti ni ma wala ni be kla ka koro de fo o koro foli ndro ne tafsiri wo wole kira yere ka pumo e a koro fo awoga al constitution abe fo furuba de law jamana constitution furuba ni sera tiku mo be soro ka wala wa Qur'an fene be teni Qur'an de ala ka constitution abe wala sita wala ba ko fe mi wala li daga o de a daga kira yere mais mi e ka ba ko e ba daga yere ka kira boala ni ko kira ka hadisa ko be boala hadisa galon ba dembe mais ni ko ka be boala ola o be gala de parce que ere be di tafo fo video be ko la fo be enregistrer ere mana Qur'an ha kelen ta yebse ka kelen ye ko wala flake ko wala ko wala li o te ka hadisa dagare ate daga kiraye na ce fene an ga sabalille an go woro wala
par exemple ni yoro blene tani me wala chogodi ni a tafsiri make aka gele fanga jeno yoro di abla ala ka be sababu وسبحوا ليلا طويلا ako mana shufe fenesa ika shu janjo ala ika subhanallah foke ala shu kono o qora sili ala shufe inafo andilla kasama anta min ala suratu muzammil ta kumil layla illa qalilan o nisfahu ika shu klance jo walma akla sabana walma do faralew ka ika do bula anta min hayala naam إن هؤلاء ako ni mogo nunu yereza يحبون العاجلة ubeteliya de fe no ejien ويذرون وراءهم o la we jabar so digu nyininga ko muna ko saya mandi mogo ye ko munela saya mandi mogo ala gira modi ako ko mina saya mandi mogo ye ko uye ci yoro jo ka joro ci yoro mi nganga ci jien yojo o yoro mi nganga jo lahara yoji ola utefe ka bo jolena ka tuka chilena sono nu ngeme ka yenjo ukume yenaka me uye yenchi kaba ni ala sosoe o were ba do ma fembla were ola sayase ga jawli na ويذرون وراءهم soti bolero mna nafregata abla itita ene ko wayazarnuna waraahum yawman thaqilan ku qasro be ka femba tu kore domba tu kore no yo mali kiyamati okay nanu on masa خلقناهم on yuda وشددنا أسرهم kakla ku udilidu ora anyuda ku dilido no miskilu ye no kwadishu ye ka fere ku miskilu ko ka du o shila o mane ala do ngasa ala ko togodi وإذا شئنا wallahi ni ala jade بدلنا أمثالهم ne bu togo ya fale ka arama de u fale تبديلا fale nina إن هذه na jabu fale ku ke mo la fule wal man na inja mu uboy kana nu nyoko na waraye min tu nu na إن هذه ako ni mi flani تذكرة ni wajulu kani فمن شاء na ye mo min ja اتخذ إلى ربه سبيلا u bisira mine ka tuwa maka sira ko وما تشاءون ata au jafiu إلا أن يشاء الله na ye ala ja إن الله ako ikado ala كان عليما ala ye doni masai حكيما ala ka kiru klenindu يدخل من يشاء doni masado kiru kleninu wa kodona du akimun min flabeta okma yudkhilu ala be doninge من يشاء mogola في رحمته ale ala ka hinela noy ale jinaye ala man dunay والظالمين ako tononingelaw أعد لهم ala ye labengulu ye عذابا la jabala aliman ni muqaddimi ala man juma sallallahu maulana wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa razikuna wa maulana min ash-shahidin rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin